Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ yen o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ n'o bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04 bi ye kari ye juin kalo tile 15 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye an bɛ aw ladɔnniya ko nin ye aw ka kunnafoni wagati selen bakuruba kunnafoniw na an ka finitigilakaw ka pankuru min jiginna ni a jigin cogo ma ɲɛ an da bɛna don o la fo ka taga se an ka kodɔnbagaw mu ye lajɛrɛ min kɛ kulubakaw fɛ yaasa ka se ka an ka finitigilakaw ka tariku sɛbɛn an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila kunu sibiri juin kalo tile 14 san 2025 gawokaw fɛ an ka finitigilakaw ka pankuru dɔ bɔtɔ a ka opération dugukoloko la an ka jamana bani yan fan fɛ pankuru in jigin togo ma ɲɛ nka hala ni a bolibagaw ka cɛsiri barika la u sera ka pankuru in jigin ka sɔrɔ maasi ni ma to a la u ye pankuru in jigin ji de la wa u yɛrɛ fɛnɛ ɲuman bɔra hɛrɛ ni baden kɔnɔna la min ye état major général des armées a ye nin pankuru bolibaga ninnu fo kosɛbɛ u ka nin baara ɲuman in na sabula ko maasi ni ma to a la wa u y'a jira fana ko fiɲɛ de wulila o de kɛra sababu ye ka nin pankuru in ka a jigin togo ka a gɛlɛya nka ko hali sisan u bɛna na fɛɛrɛw sigi sen ka jateminɛw kɛ yaasa fɛn min kɛra nin ko in sababu ye ka se ka a ko ɲɛdɔn jɛkulu min sugantira an ka jamana ɲɛmaw fɛ yaasa ka an ka finitigilakaw ka tariku sɛbɛn olu ka lajɛrɛ tako filanan tun bɛ kulubakaw fɛ yen nɔ alamisadon juin kalo tile 12 san 2025 u tun bɛ ancien secrétaire général du palais de Kuluba o ka salle de kɔnɔna la wa lajɛrɛ in yɛrɛ ɲɛminɛlen tun bɛ général de division à la retraite Yamusa Kamara de fɛ u ka nin kɛnɛ ka u bɛna na fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa min ye an ka finitigilakaw ye k'u ka tariku sɛbɛn yaasa donna nataw la an ka sifinaka minnu bɛna wuli olu fɛnɛ ka a dɔn an ka finitigilakaw ka daminɛ u ka création wagati fo ka se bi ma u ye wuli ka jɔ min kɛ jamana in kɔnɔna la lakanako nasira la u bɛ se ka o dɔn cogoya min na FMI ye maaw wuli ka na an ka jamana kɔnɔna la minnu ka baara kun bɛnnen bɛ ka na sɛgɛsɛgɛliw kɛ Mali ka sɔrɔ yiriwako nasira senfɛ jɛkulu in kun ɲɛminɛlen bɛ Wanji chaîne de fɛ a ye a jira ko tiɲɛ yɛrɛ la u ka taama in kɛra nimisiwasa ye sabula ko hali k'a sɔrɔ gɛlɛya ni degun bɛ Mali kan nka sɔrɔ yiriwako nasira la an ka jamana ɲɛmaw ye fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa Mali bɛ se cogoya min na ka o nɔbɔ a y'a jira ko u ka jateminɛw kɔnɔ san 2024 ko sɔrɔ yiriwako nasira la kɛmɛ sara la Mali ye i jija ka se ka 4 ɲɔgɔnna ka o bɔ a sira fɛ ko hali sisan hali k'a sɔrɔ dekun dɔw bɛ gɛlɛya dɔw bɛ nka ko an ka jamana ɲɛmaw ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan an ka sɔrɔ yiriwa nasira fɛ Mali bɛ se cogoya min na ka sɛbɛya sɔrɔ a kan wa u kɛlen filɛ ka nin sɛbɛnfura min sɛbɛn a ye a jira ko u bɛna taga ni nin sɛbɛnfura in ye ka a jira u ka direction de la ni olu sɔnna a ma u bɛ sɔrɔ ka a jira FMI conseil d'administration maaw la yaasa olu fɛnɛ kan ka sariya min ta olu fɛnɛ ka o ta a ko la an ka jamana ɲɛmaw ko k'u bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin an jamanadenw ma an ka an janto sabula an bɛ mana minnu utiliser an ka baarakɛtaw la ko a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ an ka kɛnɛya ma wa fɛnɛ a bɛ se ka dankari yɛrɛ kɛ jamana yɛrɛ ka tagaɲɛ yɛrɛ fɛnɛ na an ka jateminɛlikɛla dɔw y'a jira ko don tɛmɛnenw na an ka jamana ɲɛma kun ye a jira
ko ka mana utilisation ka dabla Mali kɔnɔna la sabula a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ wa dɔw yɛrɛ ye a jira ko sariya bɛ fɛn min fɔ a ko la ko olu kɔni hakilina ye an ka jamana ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ bila sen kan yasa mana ninnu utilisation o bɛ se ka dabila cogoya min na an ka jamana kɔnɔna la dɔw ye a jira ko u ka jamanadenw kunnafoni a kɔlɔlɔ kan an ka kɛnɛya ani jamana yɛrɛ kɔnɔna ni o y'an ka yiriw ni an ka kungo kɔnɔnaw a bɛ se ka kɔlɔlɔ min lase o ma hali an ka sanjiko gɛlɛyaw a bɛ se ka olu kɔlɔlɔ minnu na wa fana a bɛ se ka ɲama minnu na minnu bɛ se ka kɔlɔlɔ lase an ka kɛnɛya ma ko ka jamanadenw kunnafoni bɛɛ lajɛlen na yasa mana yɛrɛ utilisation bɛ se ka dabila ani ko an ka jamana ɲɛmaaw ka fɛɛrɛw fana sigi sen kan ni mana ninnu utilisation dabila la fɛn min ni mɔgɔw bɛ se ka o ta ka u yɛrɛ mago dilan ni a ye jamana ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ sigi sen kan ka olu bila sen kan yasa mana ninnu baarali bɛ se ka dabila ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Niger kɔnɔna la Niger fintigilakaw bɔra ka laseli kɛ kunun sibiri k'a jira ko u ye fɛɛrɛw sigi sen kan ka tatugu Banbanci wale tigilamɔgɔ maa 30 la arabadon ani alamisadon wa u y'a jira fana ko u ye ɲininiw bila sen kan junjun fo ka taga se karakara kɔnɔna ma yasa binganikɛla fɛn o fɛn mana kɛ yen nɔ ka se ka tɛgɛ kɛ Banbanci wale tigilamɔgɔw la u y'a jira ko u ka ɲininiw kɔnɔna la tulun bulun kɔnɔna la u sera ka tɛgɛ kɛ Banbanci wale tigilamɔgɔ maa 2 la ani u kɔkɔrɔ donbaga maa 2 la u y'a jira ko ni Banbanci wale tigilamɔgɔ ninnu tɛ maa wɛrɛw ye ko Al-Qaida ni olu bɛ Libi jamana kɔnɔna la ko o maa dɔw don ani fo ka taga se Boko Haram ni olu bɛ Nigeriya kɔnɔna la k'olu bɛ se ka fɔ ni Banbanci wale tigilamɔgɔ ninnu ye o maa dɔw ye wa k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan lakana bɛ se ka sabati cogoya min na Niger fan bɛɛ lajɛlen na hali dancɛ bɛ ani jamana minnu ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan yasa Banbanci wale tigilamɔgɔ u kana don u ka jamana kɔnɔ. N'an bɔra yen an bɛ taa Ameriki Donald Trump ni ale ye Ameriki jamana ɲɛmaa ye ale bɔra ka laseli kɛ a ka bɔlɔlɔsira kan ni o ye ko Iran ni u y'a ɲini ka kɛlɛ bin États-Unis kan k'u ka bila u kunna k'u b'u jɔlen sɔrɔ u ɲɛ k'u ka kɛlɛkɛminɛn fɛn o fɛn b'u bolo k'u bɛna o de labɔ Iran kama sabula a y'a jira ko olu nɔ foyi tɛ Israël ye kɛlɛ min ɲɛsin Iran ma nin wagati laban ninnu kɔnɔna la ko olu nɔ fosi tɛ a la wa a y'a jira fana ko fɔ ka bɛn bɛ se ka kɛ a ko la ko fɛɛrɛw ka sigi sen kan yasa Iran ni Israël bɛ se ka sigi cogoya min na ka kuma nin kɛlɛ in dan ka sigi a la sabula k'a kɔlɔlɔ ka bon jamana in 2 bɛɛ ma nka ko Iran kɔni k'a bila a kunna i n'a fɔ a y'a fɔ cogoya min na ko ni u ye kɛlɛ ta ka ɲɛsin olu ka jamana ma ko u bɛ u jɔlen sɔrɔ u ɲɛ u bɛna u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ko ka Iran jamana k'a kɛlɛ ko wa n'u y'a kɛlɛ daminɛ fɛnɛ a tɛna kɛ kɛlɛ ye min bɛna dan soda la. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula o jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka lakana sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ sini ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukran.